sɔgɔlen don an na sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati cogoya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tun ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur Mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka commentaire badenba kɛ walasa aw kana an ka vidéo nataw loupé cogo si la ayiwa an filɛlibagaw aw ka nisɔndiya kama bi an ka wele sera an ka belebeleba dɔw ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ ka yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ni ɲankuma nba ani ɲankuma sigi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ ye Ayuba ne jamu ye Darame Ayuba Darame ne ba ye ni ɲankuma sigi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ ye Balikisa Tarawele ne ba ye ni ɲankuma ne tɔgɔ ye Yama Jakite aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye merci ayiwa Ayuba an y'a ye n'an ba dɔw sera yan nɔ bi bɛ se ka n'a sɔrɔ a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ groupe tɔgɔ fɔ an ɲɛna ou bien bon alhamdulillah si bon an tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔ komi ne balakaw don donc sababu de ma nɔgɔn an bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen olu ye Ziguinchor ye ne ye Ziguinchor ye donc o de y'an se ɲɔgɔn ma ayiwa faamuyali sɔrɔ la ne ba i bɛ se k'i comédienne tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye i ka baara ye mɔgɔ layɛlɛ de ye ne ka baara ye mɔgɔ layɛlɛ ye o de y'a to an bɛ sankɔrɔta sɔrɔ dɔɔni ma sɔrɔ ka ɲɛ parce que an y'a daminɛ ni kɔrɔdugaya de ye kɔrɔduga ni siya de o de filɛ o siya lo an tora o kɔnɔna la ka na kulonkɛ ni kuma koni dɔ ta ka ɲamara min ka di kamaleninw ye sama ye o fana diyara mɔgɔw fana ye an ka y'an bɛ sankɔrɔta sɔrɔ b'an wele ka taa ɲɛnajɛ kɛ min na an bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ Sikaso Kucala Bila Kɔrɔgɔ Damindaw la an kɔni y'o kɛ mais an y'o bɛɛ kɛ o bɛɛ la kɔgɔ tɛ bɔra nana an nana ma diya fɔli koyi ayiwa faamuyali sɔrɔ la k'aw de ye npogotigini san 12 fila ayiwa an filɛlibagaw reine 12 de b'an bolo yan bi kow bɛ yen dɛ ayiwa émission tɔgɔ ye an ka yɛlɛ an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ ayiwa a b'a lajɛ aw bɛ ne ni an filɛlibagaw a b'a lajɛ yɛlɛ an b'a daminɛ jɔn an b'a daminɛ Ayuba la wa Ayuba fana ye cati bɔra ye waraba an ka daminɛ olu la an ka daminɛ voilà ayiwa an ka taa n'an daminɛ olu la a bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ se ka n tanu fara ayiwa an ka taa ayiwa Balakisa Yama a dɔnna ni fɛn ni mun ye an t'o daminɛ an dɔnna min an ka daminɛ muso a ka wula baara kɛ a ka baara kɛ ko wara bɛna sɔrɔ to wara mana sɔrɔ denmuso bɛ furu cɛ o mana i furu to e b'a sɔrɔ e bɛ den min sɔrɔ den bɛna baara ka e mana baara ka a bɛ don baara la n'a donna baara la a bɛ na wari sɔrɔ n'a ye wara min sɔrɔ a bɛ dɔ di tɔntɔn ma di dɔ di tanti ma ka janto fana na n bɛ taa fɛn kɛ e ka lamɛn n bɛ taa burusa e ka fɛn san e ka fɛn min e fa ka sɔrɔ di a bɛɛ dɔn male kunu san mɛri sogo ɲagami ɲɔgɔn na k'o dun k'a minɛ k'a bonya k'a filɛ k'a kuma cogo ɲa anw de ka alapɛri samatila Mali la alapɛri tigɛ Mali la lakoro bɛɛ ko alapɛri npogotigi bɛɛ ko alapɛri cɛmisaw bɛɛ ko alapɛri sɔrɔbɔla bɛɛ ko alapɛri Ayubaw bɛɛ ko alapɛri an bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ yɛrɛ la a dan don kow bɛ yen dɛ kɔkɔlɔ tɛ ko ye ayiwa an filɛlibagaw an ni belebeleba ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo bi kow bɛ yen dɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye mais Balikisa k'a ye aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma dɔw la aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ fila baara ma nɔgɔn dɛ a kɔni tɛ baara ɲɔgɔn kɔ n'an y'a daminɛ mɔgɔ bɛ tila k'a fɔ ko an y'a dabila min fana b'a fɔ ko kana fɔ an y'a dabila ni t'olu b'a juguya o k'an to yen dɔrɔn an bɛna bɛn o de y'a ye o a tɛ se ka ale ɲini ni den bɛ ɲɔgɔn kɔ o bɛ ɲɔgɔn kin o bɛ bɛn o fan tɛ baara ayiwa Ayuba i ko ko Balikisa ninnu ye Ziguinchor i fana ye Ziguinchor ye Balikisa ninnu ka y'an nali kun i bɛ se k'i da don dɔw la k'a fɔ ne yɛrɛ n'a filɛlibagaw ye si n bɛ n da don a la n'i ye ɲininka o yɔrɔ la o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ en fait bi ne bɛ Mali la yan c'est grâce à Comédie donc n nana Mali la yan fana c'est grâce à Dina aussi bon ni a ka mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ an bɛ baara kɛ voilà
Bon, vu que j'ai déjà fait beaucoup de films, les films caman kɛ, bon publicité caman kɛra, bon Zigakaw ye n ye, bon donc n segira ka taa parce que ça fait 6 ans n kun ma segin ka taa Zigo parce que n kun bɛ ka ɲɛɲini yan. Bon pour dire que n y'a ɲɛ sɔrɔ c'est pas ça mais sira dɔɔni sɔrɔla donc n selen Zigo donc ni Balakisɛ ni Yama ye ɲɔgɔn ye. An ye ɲɔgɔn ye cogo di? Taara n sɔrɔ fo so de. Taara n sɔrɔ so parce que u kun bɛ to ka tonton fila ni de ladege, je ne sais pas, c'est un gars a bɛ dɔnkili de da, a bɛ Sikaso ka de don. Donc ale de kun y'u yɔrɔ ɲini k'a bɛ fɛ ka clip dɔ kɔnɔ ye. Donc a y'a ka mɔgɔ bila ka taga, donc u nan'u dogo, u kɔrɔ duga ɲɔgɔn minnu bɛ Zigo, il paraît que fɔɲɔgɔnkɔ nana dɔɔni, u nan'u dogo quoi. Donc u nana u ye kuma fɔ n ɲɛna ko bon a ka di olu ye ne k'olu dɛmɛ. Bon, vu que moi je suis à Bamako, ne bɛ kalan na, ne ma tila fɔlɔ, ne bɛ ka n débrouiller fɔlɔ. Bon, ne fana n ko problème t'a la. Comme moi j'ai un compte Facebook, donc n ko problème t'a la. Mais ne tɛ se ka aw dɛmɛ, mais se mun bɛ ne ye an ka vidéo dɔ kɛ. N'an ye vidéo dɔ kɛ ne b'a bila n ka page kan, n'Ala y'a ni sababa bɛn, donc a bɛ se ka kɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Donc an y'an to o de la. Justement an ka so yɛrɛ kɔfɛ, an ye coronavirus in dɔnkili da. An bɛ segin ka na coronavirus. Voilà, donc an y'o vidéo kɛ, Dieu merci vidéo in a ye buzz kɛ. Bon, ne segira ka bɔ Bamako, ne segira ka bɔ Zigo une semaine ka na se Bamako yan, vu que ko design le beatmaker, voilà, donc beatmaker ba de don. Donc ale ye vidéo in ye k'a ka beat yɛlɛma ka don a kɔrɔ. Donc ne fana ne ko ah cɛ vraiment vidéo in a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ son ye. Donc directement ne taara ne ye design contacté, il m'a bien reçu. Donc ne ko bon design ninnu ye n ka musokɔrɔbaw de ye, bon a ka di ne ye an k'u dɛmɛ, mais ne kɔni se tɛ ne ye, moi je n'ai pas de moyens, même k'u déplacer ka bɔ Zigo ka na Bamako yan, logement c'est un problème. Bon design ko ah pour ça ale tɛ se k'i da don bɛɛ la, mais ni mun ye son ko ye ale bɛ se k'i jɔ n'a charger. Ne fana ko ah la n ko o kɔni o ye belebele. Donc logement ko donc n bɛ n'o ɲɛɲini. Donc ala barika la n tanti dɔ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni a se la, Awa Keita. Donc ne y'o contacté ani Fatumata Danbele. Donc comme olu bɛɛ ye Zigo ka mɔgɔkɔrɔ ye, donc ne y'olu contacté donc pour que u ka se ka dɛmɛ don an bolo. Donc Awa yɛrɛ ma gɛlɛya, ale ko non k'u k'u bila ka na. Donc moi j'avais proposé pour 15 jours, mais vu qu'en mes situations ça dépasse déjà 15 jours. Voilà, donc u nana o position na. Donc ne vidéo segira ka design ka vidéo ne publié. J'ai un ami American Prod, ale bɛ film ni fɛnw kɛ. Donc ale ye vidéo ye, ale ko bon ko ni son bɔra, lui il va prendre les clips en charge. Donc vu que moi j'ai vu déjà que les choses marchent, donc ne kɔni ne yɛrɛ ko tɛ bilen quoi, mais olu ka ko don parce que bi m'u bila o la depuis Musa Tarawele ka tile, o ka dun y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni ma wolo. Donc o bɛ nin ko in na, bon dɛmɛbaga t'u la, bon vu que sisan o bɛ ka position sɔrɔ, donc sababu man dɔgɔ. Ala ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Balikisa, an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'aw ka baara in kɔnɔna la? Bon e mana kɛ baara fɛn fɛn na gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔ. Ni gɛlɛya kɛra la e b'a bɛɛ dun. N'i y'a kun n'o nata la sababu ɲuman bɛ sɔrɔ. I y'a faamu. Komi Ayuba bɔra k'a fɔ cogo min na, ne kɔnɔ bɛ k'a ye komi ka bɛn an yɛrɛ b'a la. Ni ɲɔgɔn ma nin bɔ an ye fɔlɔ, mais n'i y'a nin bɔtɔ ye o kɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ sababu ɲuman bɛ nana de. Olu la u bɛ fɔ ko mɔgɔ kana kɔ dɔn, n'o tɛ n'i bɛ fɛn fɛn i bɛ sɛgɛn. I b'a dɔn ne ye yɔrɔ min tɔgɔ fɔ i y'a dɔn damada tagali ma nɔgɔ. A bɛ taga son jouer u b'a ka fɛn ninnu ta ka bila. Bon dasi 20 dɔrɔmɛ 10 dɔw yɛrɛ b'a fɔ loro son dɔ ye an bɛ dɔrɔmɛ 10 di ou bien 20 an fana b'a kɛ ka tɛmɛ. An b'a fara fara ɲɔgɔn kan bon kana se ko ka tɛ bɔ a nana. An bɛ maɲumako la tɛ. An kun bɛ jɛn sɔrɔ cogo o cogo sabu ɲuman Ala ka na n'a ye, Ala k'a bɛɛ jɛnɛ. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Ayiwa an tɛ yɛlɛ. Ayiwa. Non. An b'a daminɛ joona. Donc bon. Toujours ne b'a fɔ an ka kɛ olu ye. Parce que olu ka ko a ka sabati, o de ka di an bɛɛ lajɛlen parce que olu filɛ yɔrɔ min na sa npogotigi ni san 12. Ayi san 15 de don parce que san 3 farala kan, awɔ san 3 farala ta kan sisan. Awɔ.
ayiwa an ka taa an bɛ tɛmɛ ni coronavirus de ye wa bon ni coronavirus ka di an ka taa n'o ye parce que o yɛrɛ pani dɔw yɛrɛ b'a la o bɛ sɔn ka nɔgɔya dɛ n'a nana cɛmancɛ la o bɛ ɲɔ awɔ an bɛ taa cɛmancɛ la awɔ ne tɛ sigi n'an bɛ jɛ ayi bi n tɛ bɔ a la ni ala sɔnna diɲɛ yɛrɛ la non a diyara yɛrɛ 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 ayiwa awɔ tiɲɛna kow bɛ yen nɔ dɛ ayiwa k'a hakilila jigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se k'an ka vidéo nataw louper cogo si la tiɲɛna coronavirus ko in kow bɛ yen a dan don ayiwa o b'an ka wagati korona k'a hakilila jigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw layɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la jamukan in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se k'an ka vidéo nataw louper cogo si la an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye ayiwa yama k'a ye aw bɛ nin âge in na tantɔ aw bɛ ka nin baara in kɛ mɔgɔ dɔw tɛ ko ɲɛnama miiriw kunna u bɛ manamanakanw fɔ aw ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ni musokɔrɔba ninnu lajɛ ninnu bɛ ka nin de kɛ kumakan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna a kɔni bɛ fɔ la nka ne fɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ ta lamɛn o sɛgɛn min y'an ka an ne b'o miiri la bɛrɛ b'a sɛgɛn min ye nin kɔnɔ a fanga bonyana senna taama kɛ senna taama ye mɔbili kunta kɛ mɔbili kunta ye o dama de k'an sɛgɛn an kɔni y'a mɔgɔ ɲini min bɛ se k'an nɛmɛ ala kama an y'o mɔgɔw ɲinina ala ka dɛmɛbaw gan na k'an nɛmɛ yɛrɛ mais don n'a nataw la aw bɛ fɛ ka ko belebeleba jumɛn de kɛ nin ko ɲɛ la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ni min kɔni sera kɛ min k'an ye
a bɛ jan nɔ mɔgɔ tɛ fɛn fɔ ni min yɛrɛ ni bɛ se min kɛ an ye olu k'an ye ni min se bɛ fɛ olu d'an ma ni min se bɛ dugawu ye olu don an ye n cɛ an kɔni ye fɛn ɲini na gana wala dalu ayiwa komi an ka wagati korona jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la i bɛ se ka téléphone numéro nɛgɛjuru sira dɔ di an filɛlibagaw ma min minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ don an balakaw ninnu problème foyi t'a la déjà ne ye numéro bɛ yen ne ka numéro bɛ en un mot bon comme an bɛ se ka kɛ 76 06 35 15 parce que ma dɔn n bɛ yɔrɔ min na sa ka téléphone ko ma nɔgɔ i bɛ se ka segin a kan tuguni 76 06 35 15 ayiwa faamuyali sɔrɔ la ne ba ayiwa an ka wagati kɔni korona émission banna ka ban conseil jumɛn de bɛ aw yɛrɛ bolo k'a di denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli ka don ni baara in na sisan nɔ ladilikan jumɛn de b'aw bolo ladilikan voilà parce que olu ka di mɔgɔ ye kulonkɛ ninnu olu ka di mɔgɔ ye mais kulonkɛ ninnu kɔnɔna la a kana to k'a to a fakɛ n'a bangebaga ninnu olu ka tigɛ ara quoi a bɛ kɛ kulonkɛ nin kɛ ka hakili to bangebaga ninnu na kumakan na ka baara kɛ n'o ye n'a y'o kɛ i b'a sɔrɔ a yɛrɛ ka bɛ mission min na dɔrɔn u fana bɛ fan sɔrɔ u bɛ dɔgɔ min don u bɛ fan sɔrɔ mais e k'a kɛ e tɛ ka kɔfilɛ e bangebaga la k'a kumakan mɛn f'i ta ye i bɛ i yɛrɛ kun fɛ k'a ye ka ko kɛ a man ɲi a man ɲi mais kumakan jumɛn b'aw bolo k'a fɔ aw kanubagaw fɛnɛ ye mɔgɔ minnu b'aw ka vidéo lajɛ Ayuba aw bɛ se k'aw kanubagaw fo a b'u fo ayiwa j'espère que dumanba wɛrɛ labɛnnen b'aw bolo ayiwa an bɛ tɛmɛ n'o ye an bɛ sɔrɔ ka bayibayi don ɲana kun ye bɛɛ na kun ɲana kun ye bɛɛ na kun bɛɛ na kun do bɛɛ na kun ɲana kun ye o bɛɛ na kun ko ɲana kun ye bɛɛ na kun badenw na kun ye bɛɛ na kun ɲana kun ye bɛɛ na kun ɲana kun ye o bɛɛ na kun ko ɲana kun ye min ye kwadu badenw na kun ye bɛɛ na kun bɛɛ na kun do bɛɛ na kun ɲana kun ye o bɛɛ na kun ko ɲana kun ye ko ye abuja na kun ye bɛɛ na jeka abuja na kun ye bɛɛ na kun bɛɛ na kun do bɛɛ na kun a do tiɲɛ na kun filɛ bɛɛ na kun ko ɲana kun ye bɛɛ na ko kun jigiya na kun ye na kun ɲaw na kun ye bɛɛ na kun dɔnkilidaw na kun ye bɛɛ na kun bɛɛ na kun ye bɛɛ na kun an bɛ na kun filɛ bɛɛ na kun ko dɛ ɲaw na kun ye Mali kunnafoni Mali kunnafoni bɛɛ na kun do bɛɛ na kun bɛɛ na kun do Mali kunnafoni ko la bɛɛ na kun do bɛɛ na kun Mali kafɛ na kun ye bɛɛ na kun an bɛ na kun filɛ bɛɛ na kun kuma fɔ kun ye bɛɛ na kun kɔ ere na kun ye bɛɛ na kun o na kun ye a jɔjugu ma kun ye bɛɛ na kun yo bɛɛ na kun a ko kuma fɔ kun ye a do dɔ koyi ere na kun wa bɛɛ na kun ere ko na kun filɛ bɛɛ na kun dɛ a bɛ yafa ma bɛɛ na kun ko dɛ ni ɲaw na kun ye ni ye kɔdubadenw na kun ye ni ye bɛnkanidɛnw na kun ye bɛɛ na kun jɔnni na kan do bɛɛ na kun mɔgɔbɛnni na kan do bɛɛ na kun dɛ bɛnni da kan do bɛɛ na kun mɔgɔbɛnni da kan do bɛɛ na kun ko ni ɲaw na kun ye bɛɛ na kun ni ɲaw na kun ye o ma nɔgɔ ni ɲaw na kun ye bɛnni na kun so jara yɛrɛ ayiwa an ka wagati kɔni korona jamukan kɔni nin y'ale kuncɛlen ye aw ni baraji aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye n'an bɛ ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ o ka sɔrɔ belebeleba farala kow kan Wala, a bɛ n cɛ. Nse. A bɛ n cɛ koyi n'i y'a ye mɔgɔ bɛ bɔ kɛnɛ kan ale b'an bɔ kɛnɛ kan. a b'an bɔ dibi rɔ An bɛ kɛ dibi la n'a yɛrɛ Ayuba premier de b'an bɔ dibi rɔ ka se a mɔ an ka foli belebeleba bɛ Ayuba yɛrɛ ye Ayuba b'an bɔ dibi rɔ can tɛ dibi rɔ dɛ an kɔni ye dibi yɛrɛ yɛrɛ dibi fin an tun b'a la an bɛ fɛngɛ ɲɔgɔn fɛ nka a kɛra sababu ye k'an bɔ dibi rɔ ale bi n'o ye jeje an b'a sanji bɔ ye ne ko a ta bɛna to ta a ma fɔ k'a banna a ma fɔ k'a banna a tɛ fɛ ka taa so dɛ an tɛ fitinin fɔla bele fitinin waati kori ye Ayuba man ɲi ayiwa an filɛlibagaw a y'a sigi sa ka kɛ sewu
ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan sigi an ka bi jamukan na ni masa Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la aw k'an bɛn